Il segnale raffigurato vieta la sosta sul lato della strada dove è posto. Akoko panoni ko abi interdi iki gare sira fanfɛ yaye sira kɛrɛda la a bilalen do sira kɛrɛda min na, è vero. Il segnale raffigurato vieta la sosta nel luogo dove è posto. Akoko panoni ko abe gare lì yaye ko interdi yɔrɔ la ko a bilalen do yɔrɔ min na, è vero. Il segnale raffigurato permette la sosta degli autobussi. Akoko nin panoni ko abe bisitigo autorisé kuku gare è falso. In presenza del segnale raffigurato è vietato il transito di autocarri se sulla carta di circolazione è indicato una massa a pieno carico superiore a 6,5 tonnellate. Akoko ni panoi ignoro la ko autocaro min bala ni a intikilendo aka carte de circulation ka ko aga toni yaye ko aga toni a fale toni ko aga chani 6,5 toni ko pano togoni ko abo bali ko tisaka do sirafe, è vero. Il segnale raffigurato vieta il transito ai veicoli aventi una massa effettiva per assi superiore a 2,5 tonnellate. Akoko ni panoni ko abe mobilitigi ya bolmafentigi bali bolmafentigi min be a kelen do ka wuru yɔrɔ min yira a ko n'o bolmafɛn ka o wuru toni n'o tɛmɛna 2,5 tonni kan ko a b'o bali ko tɛ do sira in fɛ, è vero. Il segnale raffigurato vieta il transito agli autocarri di massa complessiva superiore a quella indicata. Akoko ni panoni ko abe cardigi autocaro n'an b'a fɔ italien autocaro ni remorque fila tugulen do ɲɔgɔn na ko o min be ko ni o ka tɔni tɛmɛna a kɛlen do ka min yira o kan ko o tɛ se ka don sira in fɛ, è falso. In presenza del segnale raffigurato è consentito il transito di autobussi di massa superiore a 7 tonnellate. Akoko ni pano yɔrɔ la ko bisitigi min be ni a ka bisi tɔni tɛmɛna 7 tonni kan ko bɛ se ka don, è falso. In presenza del segnale raffigurato è consentito il transito alle autocaravane. Akoko ni pano yɔrɔ la ko autocaravane bɛ se ka don, è vero. Il segnale raffigurato rappresenta una specifica eccezione al divieto di sosta. Akoko ni panoni ko abe kɛrɛnkɛrɛnnen yaye interdiction kɛrɛnkɛrɛnnen de yira, è vero. Lungo le strade dove è posto il segnale raffigurato vale 24/24. Akoko ni panoni ko abe bilale yɔrɔ min na yaye ko abe baara kɛ o yɔrɔ tɔgɔ la 24/24, è vero. Il segnale raffigurato si riferisce ai veicoli anche se sprovvisti di motore. Akoko ni panoni ko abe bolimafɛn de ma yaye ko abe ka bolimafɛn ka janya yira ko hali n'a y'a sɔrɔ moteur t'a la, è vero. Il segnale raffigurato vieta la fermata ma consente la sosta. Akoko panoni ko abe bali kiti i jɔ yaye ko mɛ ko i bɛ se k'i gare, è falso. Il segnale raffigurato vieta il sorpasso all'autosnodato. Akoko ni panoni ko abe autosnodato bali ka dépassement che è falso. In presenza del segnale raffigurato è permesso il transito ai quadricicli a motore. Akoko ni panoni yɔrɔ la ko 4 wuru yaye bolimafɛn 4 wuru minnu bɛ ni moteur b'u la ko ni léger don quoi quadricicli yaye k'olu bɛ se ka don, è falso. Il segnale raffigurato prescrive l'obbligo di viaggiare a velocità non superiore a 80 km/h. Akoko ni pano tɔgɔ ni ko a bɛ obligé ko i kana tɛmɛ yaye k'i ka vitesse kana tɛmɛ 80 km/h kan, è vero.
In presenza del segnale raffigurato è consentito il transito al scolabus. Akoko ni mpano yɔrɔ la ko skolabusi bisi min bɛ ni a bɛ denmisɛnninw ta ka taa kalanyɔrɔ la ko o bɛ se ka don è falso. Il segnale raffigurato consente l'accesso ai motocicli. Akoko ni mpano ni ko a bɛ motobatigiw autorisé k'u ka don è falso. Il segnale raffigurato vieta l'abbandono prolungato nel tempo del veicolo. Akoko ni pano ni ko a bɛ bali k'i ka mobili to yen tanjamiya kɔnɔ ka i ka mobili bila k'a to a yɛrɛ ma tanjamiya kɔnɔ k'a to a yɛrɛ ma ka bɔ a kɔnɔ ka è vero. In presenza del segnale raffigurato è consentito il transito di un autocaravan di massa a pieno carico superiore a 3,5 tonnellate. Akoko ni pano yɔrɔ la ko autocaravan ni ko min b'a la ni a tɔni tɛmɛna 3,5 tonni kan ko bɛ se ka don è vero. Il segnale raffigurato vieta la temporanea sospensione della marcia del veicoli. Akoko ni pano tɔgɔ ni ko a bɛ i bali y'a k'i jɔ quoi parce que temporanea suspensione della marcia o de ye n'i y'i jɔ misaliya la quoi ka mɔgɔ ta o ye suspension de y'a ko a bɛ i bali ka bɔ o ma è vero. Il segnale raffigurato indica la fine del limite minimo di velocità. Akoko ni pano ni ko a b'a yira k'a fɔ k'i bɛ vitesse minimum ban yɔrɔ de la è falso. Il segnale raffigurato è posto nei luoghi dove la sosta è vietata. Akoko ni pano in bɛ yɔrɔ la yɔrɔ min bɛ ko ni k'i gare ko ni o interdito è vero. Il segnale raffigurato nei centri urbani segnala il divieto di sosta limitato ai giorni e alle ore indicate. Akoko ni pano ni ko dugu kɔnɔ yɔrɔ la ko a bɛ interdiction de yira i k'i gare y'a ye waati kɔnɔna na don kɔnɔna na ani lɛri a kɛlen don ka min yira è vero. Il segnale raffigurato consente il transito ai pedoni. Akoko ni pano tɔgɔ ni ko a bɛ senamatigiw autorisé o ka don a sira tɔgɔ fɛ è vero. Il segnale raffigurato vieta il transito ai motocicli. Akoko ni pano tɔgɔ ni ko a bɛ mototigiw bali ka don sira in fɛ è falso. Il segnale raffigurato consente la sosta ai veicoli al servizio di persone invalide muniti la posto contrassegno. Akoko ni pano tɔgɔ ni ko a bɛ lujuratɔw autorisé k'u gare lujuratɔ min bɛ ni a autorisation b'u bolo n'a papier b'u bolo quoi è vero. Il segnale raffigurato indica un passaggio alto 3,5 metri. Akoko ni pano tɔgɔ ni a b'a yira k'a fɔ ko i bɛ ka se i n'a fɔ passaggio pont jiɲa quoi y'a pont ka bɔ duguma ka taa sanfɛ ko o jiɲa ko a b'a yira k'a fɔ ka jan 3,50 metri è falso. Il segnale raffigurato preannuncia una zona di parcheggio procedendo nel senso della freccia. Akoko ni pano ni ko a bɛ parcheggio yɔrɔ de yira la ko n'i ye a ka flèche nin su quoi è vero. Il segnale raffigurato consente il transito ai pedoni. Akoko ni pano tɔgɔ ni ko a bɛ senamatigiw autorisé k'u ka don sira tɔgɔ in fɛ è vero. Il segnale raffigurato indica una strada riservata ai carri agricoli. Akoko ni pano tɔgɔ ni ko a b'a yira k'a fɔ ko bagan fɛngɛ so tɛ n k'a fɔ wotoro y'a ye i n'a fɔ wotoro minnu bɛ yen ni u dabɔlen don sɛnɛ kama quoi y'a ye tracteur qualité dɔ bɛ yen nɔ wotoro dɔ tugulen don a la quoi y'a ye ko olu quoi ko a b'a yira k'a fɔ ko sira in dabɔlen don olu de kama è falso. An ka taa an ka examen sɔgɔ. Puis l'examen confirme 0 erreur.
Wala bo hanga abe refleni anye mununke abe tu fleni antume divieto deka donc amare rikala ega amare rikala ni ala sona mo amena continue ka video ke toujours comme aya fo ame kuisi chamanke pour que ka kuisi no ya moko ma vraiment mbala ina fe au kanga video nu la cheri kusube faka seka moko soro moko munbe nu ka permuke ni watina et puis nu ma delika anga video yi amba fo akala minina akambe video na to wassalam